Bago. I ye kuma min fɔ. Ɲɛnɛ tɛ yan. Naam kɔkɛ. Naani. Baasi tɛ. Sisan. Ahɔ. Ne kun fɛ ko ɲɛfɔ. Awɔ. Wala n yɛrɛ bɛ taa n ka furu na. Ahɔ. N bɛ taa n bolo yɛlɛma. O bi kɛ, o bi kɛ. Awɔ, o bi kɛ. Inshallah. Ne tɔgɔma. Ne yɛrɛ. An cɛ Bakari. Aba an ce. Bakari. Ah? An ka Bago ko k'i ka taa k'a mago b'i la san. Fako nana bila sira da la Fako kan ka taa a taayɔrɔ la. Nga Fako jɔlen tora a ye tu dɔ ye n'o ye burusi kɔnɔna dɔ kungo ye o y'a kamana gan. Fako y'i kunda o ka ɲɛɲinini bolo ma. Fako yaalala a yaalala. Fako y'i to yaala la ko yaala bi wulu bɔ kolo kan. A nana se yɔrɔ dɔ koolilen ma. Fako y'i kun don a y'a lajɛ. A y'a sɔrɔ nin ye bagan dɔw mara yɔrɔ de ye burusi kɔnɔ yan. Fako bina mun fɔ o la sani a ka tɛmɛ o yɔrɔ kan. Fako. Anw fɛ burusi kɔnɔ yan. Yan ye bagan mara yɔrɔ ye. A bi datugu. Hali tile ti k'a la. Nga ne siran bɛ duguba ɲɛ dɛ. Sabu n'i taara duguba kɔnɔ. U b'a fɔ cogo min na n'an b'a mɛn. Ko hali ni ma tile k'i yɛrɛ la. U b'i suɲɛ. Wa anw fɛ yan. Fɛn bɛɛ lakananen don. Fɛn bɛɛ lasigilen don. Ne tɛmɛtɔ ye nin dugu in ye. N ko ni ma don yan. N t'i lafiya. Sabula burusi yɛrɛ de ka di ne Fako ye. Kabiri n bangina. N bɛ burusi kɔnɔ. Fo bi n bɛ burusi kɔnɔ. Wa n bɛ Ala fo k'a barikada. Kɔnɔ dugu tɛ san ye. Sababu bɛ diɲɛ na. Sababu bɛ lahara. Ni ye ne bɔtɔ ye bi. K'an kunda duguba kan. Wari sababu don. Wari mun bɛ yen. N'a bɛ balimaya dilan. Wari min bɛ yen. N'a bɛ sindiya tugu. Wari min bɛ yen. N'a bɛ balimaya tiɲɛ. N'a bɛ sindiya tiɲɛ. Wari mun ye teriw kɔ don ɲɔgɔn na. Wari min ye fa kɔ don den na. Ka ba kɔ don den na. Wari min ye den fila yɛrɛ ma. K'i ban bangebaaw la. Wari min ye den fila yɛrɛ ma. K'i ba bɔ dugu la. Ala k'an ta k'a ɲuman ye wariko la. Ala kana ne ta k'a juguman ye. Wa ne Fako. N bɛ n sen da n mansaw sen da nɔ la. Fako bɔra a y'i kunda min ka tuguni a bi ka kungokolo fantanba tan sɛgɛrɛ. Sabula ni fiɲɛtɔ ka kɔgɔ binna bɛlɛ cɛla fɛn t'o ye ni taga nɛnɛ tɛ. Fako ko n'a ma kungo yaala k'a tɛna kungo dɔn. Ni yiri min filɛ a bɛ fɔ nin de ma ko zɛrɛ ni njɛ jatigi fa yiri. Nka ne Fako Ala kana n bila n fabaga la. Wa Ala kana n bila n sɔnbaga la. Maa min ɲinɛ ma sɔgɔmada kelen Ala kana n bila a la. Hali maa min ye buguri cɛ k'a di yan ni ma se k'a sara a ye n k'a fɔ n ni ce. O b'an fɛ yen bamanan. Wa o ye kɔrɔlen ko ye. Nka ne Fako n ye kungo yaala n ye dɔɔni yaala. Sisan ko dɔ kuma sera. N bɛ n kunda n taayɔrɔ kan. N bɛ taa n taayɔrɔ la. N bɛ n kunda duguba kan. N bɛ taa duguba la nka n tɛ ɲinɛ burusi kɔnɔna kɔ. Nka n tɛ ɲinɛ an ka dugu kɔ. N tɛ ɲinɛ n faw kɔ. Ne Fako tɛna ɲinɛ n baw kɔ. N bɛ n kunda duguba kan. Ne kun tɛ se ka tɛmɛ nin dugu in na. Fo n ka don a kɔnɔ k'a cogoba k'a lajɛ. An ka maakɔrɔw ye kungo kanu. An ye so kanu. Ka wari kanu. An ka maakɔrɔw ye bonya kanu. Ka maaya kanu. Ka danbe kanu. An ye tɔgɔ kanu. Ka daraja kanu. Ka tatiɲɛ kanu. Nka
ne fako ati fone mako fota fako e kumokolon tama fo chukura fakola ala min be safiento balo oti dese ka fako balo ala min be mena fima e farafima duguma dibi fina o ala kele mi se ka fako kisi su dibi fina akona na se yiri badoma fakoida o yiri bakoro su dibi fina fako snogora dugu jɛra ni misigɛna ye min kɛ sigile n'a wulila a b'o kɛ bolila fakoyi kunda duguba kan sa a bɛ taa fɛn ɲini a y'i kɔ don a faso la ka tila k'i kɔ don nin dugu in fɛnɛ na